Zulkada walima seli furancɛ kalo tile kɔnɔntɔn Hijira 1444 tɛnɛnya ta ma filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan assalamu alaikum ni aw ka kunnafoni wagati selen min na walawalali kɛ farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la bi kunnafoniw bakurubaw filɛ Alkuranɛ durusi ɲɔgɔndan min n'a bɛ kɛ Tubakaw fɛ yen nɔ a tako 31 na o sigira sen kan thème mun tun bɛ u bolo o de ye bɛn ani ɲɔgɔnkun ye o bɛ se ka sabati cogo min na a kɛra karidon mɛ kalo tile 28 Tuba. Camancɛ fanga ɲɛma ale ka sariya sen talen dɔ kɔnɔna la a jirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u ma se ka u ka carte biométrique sɔrɔ u bɛ se ka u ka kalafiliw kɛ ni u ka carte d'identité walima carte wɛrɛ minnu bɛ u bolo. Sudan jamana kɔnɔna la Darfur ale gouverneur a ye wele bila ka ɲɛsin civillakaw ma u ka maramafɛnw ta yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ lakana ani u bolofɛnw. Ayaw bisimila kokura aw ka kunnafoniw kɛnɛ kan minisiri min bɛ n'ale ka baara ɲɛsinnen don kalanko ma an ka jamana kɔnɔ Sidibe Dedewu Usumana ale ni a ka délégation olu yɛrɛ kɔni jɛra ka taa kapu ale baaraw o nun don ni o ye san 2023 o ta ye a kɛra Institut de formation Soni Albert la Bamako Rive Droite la fɛn min ye nin candidat kofɔlenw ye u bɛ taa jɔ maa 26,000 ni 200 ani 44 bɔɲɔngo de la an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na minnu bɛna kapu kɛ o kɔnɔna la minisiri kofɔlen a yɛrɛ kɔni ye baaraw yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ni min ye o de ye ka ladilikan k'o di surveillant ale ni kalandenw bɛɛ lajɛlen ma a ka jateminɛw fɛnɛ kɔnɔna la a y'a ye k'a fɔ ko baaraw yɛrɛ kɔni labɛnna ka ɲɛ kosɛbɛ o kama a ye foli kɛ ka ɲɛsin baara in a labɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma. Alkuranɛ ani Adisa tɔgɔla so min bɛ Tubakaw fɛ yen nɔ u yɛrɛ kɔni jɛna ka u ka san o san u bɛ Alkuranɛ durusi min ɲɔgɔndan min k'o labɛn ka o baaraw yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka kɛ ni kunungo kari ye mɛ kalo tile 28 Tubakaw fɛ yen nɔ nin bɛna kɛ a tako 31 de ye nin ɲɔgɔndan min ni a yɛrɛ kɔni bɛ kɛ Tubakaw fɛ yen nɔ u ka ɲinanta u y'o bila hukumu kɔnɔ o ye bɛn ani ɲɔgɔnkun ye an ka jamana kɔnɔna la nin baara ninnu yɛrɛ kɛnɛ kan fɛn min ye maa camanw ye olu tun bɛ yen nɔ Banaba préfet fo ka taa se nin centre kofɔlen ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔw caman o ma nin kɛnɛ in kan baara in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra Tubakaw fɛ yen nɔ Maison du Coran et Hadis yɛrɛ la Abdou Ouattara ni Laji Mamadu Tarawele tun bɛ teliya t'a tɔgɔ la. I n'a fɔ laadala san o san Tubakaw fɛ yen so min tɔgɔ dalen don Alkuranɛ ale ni Hadisaw tɔgɔ la o jɛkulu ɲɛmaaw bɛ ɲɔgɔndan dɔ bila sen kan denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ Alkuranɛ yɛrɛ durusili ale ni a kalali baaraw la maa tan fɔlɔ olu bɛ jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ ni ko labɛnbaw ale ni maa cɛsirilenw ni maa ŋaniya ɲumanw olu ka hakilina ɲuman ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin ko in ma laɲini fanba yɛrɛ ye min ye bɛn ni keleya ani hakilisigi ni basigi o ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Ka bɛ fɔ ka bɛ waleɲuman ka bɛ barikada o tɛmɛnen kɔ sɔn sama ye fɛn min ye o de ye yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kɛnɛ kɛra kɛnɛ wasalen ye kuranɛ bɛ kɛnɛw kɛnɛ kan hɛrɛ bɛ yen nɔ Alahu taala ka basigi bɛ yen nɔ Alahu taala kofɔli bɛ yen nɔ sankɔrɔta o bɛ yen nɔ o la ka a ɲini Alahu taala fɛ kuranɛ in a sigira ko minnu kama o dɔ de ye jamana ka basigi ɲɔgɔn faamuya baliya bɛ jamana kɔnɔ o ka dabila ka na ni cɛ bɛn ye ka na ni kan bɛn ye ka na ni hɛrɛ ye ka ni basigi ye jamana kɔnɔ o la an b'a ɲini Alahu taala fɛ ya rabi kɛnɛ in Ala ka a kɛ o sababu ɲuman dɔ ye fitina minnu bɛ yen nɔ k'o duga ɲɔgɔn faamuya balimaya bɛn k'o sabati ka hɛrɛ nati jamana kɔnɔ ka kuranɛtigiw bɛɛ lajɛlen fɔ bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ sogola fana ni kuranɛ a ladɔnni ye musaka ninnu o bɛ sɔrɔ cogoya min na ba ɲumankɛla minnu bɛ yen nɔ Mali yɛrɛ jamanadenw na olu de bɛ u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ka musaka in bɛɛ lajɛlen bɔ ni Alahu taala ka diɲɛ gɛlɛya si tɛ a la n'an sera maa ma i se ye min ye bɛɛ lajɛlen bɛ se kɛ bɛɛ lajɛlen y'a faamuya k'a fɔ Ala ko don kuranɛ ko don silamɛya fana dɛmɛ ni sira don denmisɛnninw kana ka farifoni dɔw kɔnɔ ka dusu dɔw kɔnɔ walasa u bɛ se ka u mako don kuranɛ na cogoya min na bɛɛ lajɛlen y'a faamuya. Maa ŋaniya ɲumantigi minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu kɔni nimisi wasara ni nin kɛnɛ in ye u caman y'a jira k'a fɔ nin ko in nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana ɲɛtaa n'a basigi yiriwali baaraw la ka d'a kan Alkuranɛ a jɔyɔrɔ ka bon adamaden ka ɲɛnamaya la kosɛbɛ. K'a ɲini Ala fɛ duwawu minnu kɛra nin kɛnɛba in kan nin kɛnɛ barikama in kan Ala k'u jaabi
ni duwawu ka kɛ sababu ye ɲuman ye an ka jamana ye gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'u yɛlɛma k'u kɛ nɔgɔyaw ye fitina minnu bɛ k'u yɛlɛma ka fitinaw ban nin ye kɛnɛ ye an delilen bɛ nin kɛnɛ na san o san bɛ na donc an bɛ Ala de deli halisa Ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caya Ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caya ka ladilikan di denmisɛnninw fana ma u yɛrɛ ɲɛ b'a la olu ye nɔgɔya caman sɔrɔ kalanko la ka tɛmɛ anw kan n'i y'a ye i bɛ kalan kɛ i bɛ kuranɛ durusi o y'a nafa ye nafolo bɛ tila ka d'i ma moto bɛ tila ka d'i ma bon nin bɛɛ ye ko de ye ni denmisɛnninw kan ka kɛ sababu ye u k'u jija donc an nisɔndiyalen sera yan nɔ an bɛ foli kɛ tubakaw bɛɛ ka foli kɛ aw yɛrɛ presse bɛɛ lajɛlen nin ye silamɛya sankɔrɔta don dɔ ye anw nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ kosɛbɛ parce que fɛn min ye kuranɛ ko ye an bɛ Alahu Taala deli Ala ka barika don an bɛɛ la Ala ka barika don jamana la Ala k'an bɛɛ nafa bɔ a la ni yɛrɛ bɛ dusu don mɔgɔw kɔnɔ ne yɛrɛ sigila a ka di ye vraiment n denw yɛrɛ kana kalan kɛ yan u bɛ se ka na kuranɛ dususi yan cogo min na ka faamuya kɛ cogo min na parce que nin ye hɛrɛ de ye an bɛ Alahu Taala deli yarabi Ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira an na Ala ka san caman ta yira an na ka Ala fo ka barika da Ala ye Ala min ye bi don in latigɛ anw ma ka se yan ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ Ala fo ka barika da Alahu Taala ye maa min kɛra alikuranɛ in kɔnkuru maa fɔlɔ ye ale kɔni kɛlen kɔ ka Ala fo ka barikada a ye wele bila ka ɲɛsin alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ k'an jija alikuranɛ in k'a lamatarafa k'a labaara walasa an ka se ka nafa sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ale ni lahara kɔnɔ alhamdulilahi rabbil alamin an b'a Ala subhanahu wa taala fo k'a tanto ka waleɲuman dɔn alhamdulillah a ye nɛɛma kɛ hadamadenw kan silamɛw kan ni kuranɛ ye ani dɔnni ye ni mɔgɔ min ye kuranɛ ye n'i y'a minɛ alhamdulillah a b'i kɔrɔta a b'i sanata diɲɛ ani lahara kɔnɔ i ka diɲɛ bɛ ɲɛ n'a ye i ka lahara bɛ ɲɛ n'a ye o la ne kɔni bɛ min fɔ ani ne bɛ ladilikan min fɔ o ye ne tɔɲɔgɔn min ye kalandenw ye ani kuranɛ durusibaw an ka jilaja kuranɛ ko in fɛ an ka jilaja fɛ an ka kunnandiya o bɛ o de la diɲɛ kɔnɔ ani lahara kɔnɔ yan nɔ kɛnɛ in nana kuncɛ ni jɔnjɔn dili ye maa 10 fɔlɔ ma minnu u sen don alikuranɛ ɲɔndan in na an b'a ɲini Ala fɛ san wɛrɛ ta Ala k'o yira an kɛnɛyala o ka kɛ k'a sɔrɔ an ka jamana basigi la kalafili min kan ka kɛ an ka jamana sariya sunba ale kunkanko la n'o kan ka kɛ juin kalo tile 18 fɛn min ye a minɛnw ye ni o ye kalafili minɛnw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka doni ka taa an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ na a baaraw bɛ ka kɛ an ka jamana ale finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ yaasa nɔgɔya da o bɛ se ka don a la cogoya min na minɛn kun filanan olu yɛrɛ kɔni donna ka taa juma tɛmɛnen an ka jamana yɛrɛ a pankurunjigiso la ni jateminɛ kɛ ni minɛn ninnu na i b'a ye k'a fɔ minɛn o minɛn de bɛ kalafili kunkanko la olu bɛɛ lajɛlen b'a la ni o dɔw yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ urniw na ale ni ankiriw fo ka taa se lampu ale ni kasiw ma a n'a a ɲɔgɔnna caman minisiriso min ka baara bɛnnen don mara cɛwale ma an ka jamana kɔnɔ u ka nɔrabila min tun bɛ nin kɛnɛ in kan a y'a yira k'a fɔ kabini jamana ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ k'a fɔ an ka jamana sariya sunba kura ale kalafiliw bɛna kɛ juin kalo tile 18 nata ninnu kɔnɔna la o fɛn min ye ale ka minisiriso ye olu ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa fɛn min ye vote kɛ minɛnw ye olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa u ta yɔrɔw la ka ɲa an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se an ka jamana kɔkannaw ma min bɛ tali kɛ an ka jamana préfecture a n'a sous-préfecture la finitigilakaw wele bilala olu ma minisiriso fɛ yaasa u bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka taa ni kalafili minɛnw ye o yɔrɔ kofile ninnu na cogo min na wa kabini o baara ninnu daminɛna fo ka na se sisan ma a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kɛcogo ɲuman na ni armée de l'air olu ka dɛmɛ ye i n'a fɔ o fɔra colonel Abdramane Ouattara fɛ cogo min na a y'a yira k'a fɔ kalafili minɛn ninnu olu mana se u seyɔrɔw la fɛn min ye o yɔrɔ kofile ɲɛmɔgɔw ye olu ni ejimaw u ka bolodi ɲɔgɔnmaw kɔnɔna la u na baara ninnu kɛ kɛcogo ɲumanw na centre ale ni bureau olu minɛnw bɛɛ bɛ se ka se a seyɔrɔ la ka ɲa cogo min na général Alumboyi Jara ale ka fanfɛ ale a yira k'a fɔ ko armée de l'air olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛmɛ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa kalafili minɛn ninnu olu bɛ se ka se u seyɔrɔ ɲuman na cogo min na i n'a fɔ jamana ɲɛmaw olu yɛrɛ ka laɲini don a y'a yira k'a fɔ nin dɛmɛ min filɛ nin ye u bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye opération tile kura ye ni o bɛ tali kɛ ka lakanali k'o ta k'o ɲɛsin an ka jamana ale yɛrɛ kalafiliko o nasiraw ma ni hakilina in yɛrɛ kɔni a miirila a bɛ kalo damadamani bɔɲɔngo bɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛ n'a fɔ o baara sen a bɛ ka se ka sigi sen kan ka ɲa ni kalafili labɛnw ye minnu kan ka kɛ juin kalo tile 18 ni o bɛ tali kɛ jamana sariya sunba kura ale kalafiliw la i n'a fɔ chef d'état-major de l'armée de l'air ale yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ cogo min na a ka fɔw la hali sisan a y'a yira k'a fɔ opération tile kura ale ka baaraw ye min ye armée de l'air olu yɛrɛ kɔni ka
kalafili minɛnw k'o cɛ ka taa n'u ye u seyɔrɔw la an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna yaasa a tagali o bɛ se ka nɔgɔya. A ko armée de l'air olu ni ministriso ka dɛmɛw olu kɔnɔna la fo ka taa se EJ yɛrɛ ma o bɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ wa baara ninnu bɛ ka kɛ kɛcogo ɲumanw na. Hakililajigi la i b'a ye k'a fɔ loi électorale o yɛrɛ kɔni b'a jira k'a fɔ ministriso min ka baara bɛnnen don mara cɛbɔli ma ale ka baaraw bɛna kɛ min ye o de ye ka EJ jɛkulu k'o dɛmɛ u ka baara la kalafili yɛrɛ a labɛnni ni a baara senw bɛɛ lajɛlen na. O kalafili kelen o kunnafoniya ninnu kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye maaw ye minnu na u ka carte biométrique sɔrɔ olu bɛ se ka u ka kalafiliw kɛ ni u ka carte d'identité ye ani carte wɛrɛ minnu ni o bɛ sɔrɔ u bolo. Nin miirina yɛrɛ kɔni sɔrɔla camancɛ fanga maɲɛma colonel Asimi Goita ale ka sariya sen dɔ tali la min kɛra mai kalo tile 26 san 2023 Darodugu de bɛna ɲɛfɔli kɛ o la. Maa si tɛ kalata n'a ma ka kalata sɛbɛn carte biométrique kun bɔ. Maa min kan ka kalata n'a sera kalataso kɔnɔna la a b'a ka kalata sɛbɛn carte biométrique yira maa la min lajɔlen bɛ lakodɔnni koɲɛw la. O fɔlen kɔ jamanaden min tɔgɔ bɛ kalata sɛbɛnfura kan ni carte biométrique tɛ ale bolo ale bɛ se ka kalata ni carte nationale d'identité biométrique sécurisée, passeport, carte NINA, carte nationale d'identité, carte consulaire, permis de conduire, livret militaire, livret de pension civile, walma livret de pension militaire. Maa minnu kan ka kalata olu bɛ se kalatayɔrɔ la n'u ɲɛda dogobali ye walasa u ka se k'a lakodɔn. Telefɔni labarali n'a baaraminɛn tɔw bɛɛ lajɛlen olu balilen don kalata bureau kɔnɔna la fo ka taa se kalata sɛbɛnfura mafilɛli yɛrɛ koɲɛw ma n'o bɔra sariya sun 7nan la jamanakuntigi yɛrɛ fɛ. K'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnfura in bɛ lakodɔn waati min ni kalata yɛrɛ jaabiw bɔra EJ ɲɛmaa fɛ. Jamanakuntigi Asimi Goita b'a sinsin a kan ko jamanasigi bulon minisiri n'o ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kisi ni finitigilamɔgɔ kɔrɔw ma. Jamana lakurali minisiri n'o ka baara bɛnnen bɛ jɛw matarafali ma n'o ye chargé des relations avec les institutions ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ jamana wɛrɛ baaraɲɔgɔnya ma minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakana ma minisiri min ka baara bɛnnen bɛ nafasɔrɔsira ni jate ma minisiri min ka baara bɛnnen bɛ maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔ kan o koɲɛw ma ani minisiri min lajɔlen bɛ premier ministre fɛ politiki lakurali koɲɛw la olu bɛɛ lajɛlen ka baara taabolo yɛrɛ kɔnɔna la olu bɛ sɛbɛnfura in lakodɔn k'a don ba la wa a bɛ jɛnsɛn jamana kunnafoni sira kan. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ kɔni ye wele bila États-Unis ambassadrice ma min bɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa k'a ka dusuma kasa yira ka sabu kɛ États-Unis jamana u yɛrɛ kɔni bana ka visa yɛrɛ kɔni di an ka jamana ale yɛrɛ finitigilaka maa 2 ma ka sabu kɛ mura ko kuma o kunkanko kibaruyaw ye Aïssata Maïga bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o la. An ka camancɛ fanga gouvernement maaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko u dabaliya banna l'Amérique jamana maaw la barisa mai kalo tile 25 san 2023 olu yɛrɛ kɔni an ka finitigilaka 2000 ka olu yɛrɛ kɔni bali l'Amérique jamana yɛrɛ kɔni doni na l'Américains olu yɛrɛ kɔni kelen no ka ni baara in kɛ barisa u kelen no k'u sinsin Nations Unies maaw ka sɛbɛn jugu de kan ni u y'o bɔ ka bisikiya ta ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw ma ko olu yɛrɛ kɔni ye civilu bɔnɛ u ni na mura yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an ka camancɛ fanga gouvernement maaw olu ka communiqué numéro 052 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o bilala sen kan mai kalo tile 13 san 2023 an ka gouvernement maaw olu yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni bɛ sen na ka kɛɲɛ ni murako in yɛrɛ kɔni barisa bisikiyali minnu tara ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw ma ni o ye ka maaw bɔnɛ u ni na olu yɛrɛ kɔni ma jɛn ni o ye cogoya si la l'Amérique jamana maaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin baara in kɛ ka sɔrɔ a daluya jɔnjɔn yɛrɛ kɔni tɛ u bolo k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ko olu yɛrɛ kɔni ye civilu bɔnɛ u ni na mura yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'i y'a jate minɛ u ka nin waleya in yɛrɛ kɔni ye sababu de ka an ka finitigilakaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ tiɲɛ ka fara o kan l'Américains ka kuma lasela mai kalo tile 22 san 2023 ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko anw ka jamana ko o kɔni sen donna maramafɛnw yɛrɛ kɔni tɛmɛli sira dɔw fɛ anw ka jamana kɔnɔna la
fɛn min ye an ka jamana ni jamana wɛrɛ ka kɔɲɔw ɲɛnabɔli minisiri ye ale kɔni ye nin bisikiyali jugu ninnu yɛrɛ kɔni bɔlen ale kɔni ye fɛn min ye lamɛrikɛnw ka ambasadrisi min bɛ anw ka jamana kɔnɔ a ye wele bila ale yɛrɛ kɔni ma k'a ka nisɔngoyaw yira a la ka kɛɲɛ ni u ka nin bisikiyali jugu ye ka ɲɛsin anw ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma a ye u ka kuma lasela fana ka galon jugu ninnu yɛrɛ kɔni kumaw nisɔngoya fana ta ka yira u ka ambasadrisi la anw ka jamana kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ fɛn min ye lamɛriki jamana maaw ye san 2021 wagatiw la olu yɛrɛ kɔni u ban kan anw ka kɛlɛkɛlaw ka avion ba dɔ bila kana n'a bɛ fɔ o ma ko kaza o dun bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya de don jamana fila ka fara ɲɔgɔn kan baara yɛrɛ kɔni na n'i y'a jateminɛ ni wagati jɔnjɔn ninnu na an ka jamana dun bɛ ka kɛlɛ kɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la faransi ka gouvernement yɛrɛ la ni olu yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ la ka se ka bamaci waleya yɛrɛ kɔni ɲɛ cɛncɛnfugu jamanaw kɔnɔna la an ka jamana communiqué in kɔnɔna la hali sisan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a tɛ jɛn n'a ye cogoya si la u k'u sinsin adamadenya hakɛw la sabatili kan k'a fɔ k'u bɛna anw yɛrɛ kɔni sigilen da don kuma la wa an ka jamana marabagaw tilala ka lamɛriki jamana ka tilenibaliya yɛrɛ kɔni yira maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jateminɛ janvier kalo tile 3 san 2021 fɛn min ye faransi ye ale ka armée maaw olu yɛrɛ kɔni taara kɔɲɔkɛlaw bɔnɛ u ni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bunti kɔnɔna la o dun wagati la MINUSMA maaw olu y'a yira k'a fɔ ko faransi kɔni taara baga kɔɲɔkɛlaw de ma nka fo bi lamɛriki jamana yɛrɛ kɔni ma bɔ ka fɛn fɔ o la an bɛ nin wagati min na i n'a fɔ sisan nin waleya jugu ninnu kɔni filɛ nin nafa foyi tɛ a la barisa ninnu kɔni tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye ka fanga de don banbacimaw la nin wagati ninnu na député kɔrɔ dɔ ni o ye Abdou Agouzer Maïga ye ale yɛrɛ kɔni minɛna bamaci wale kɛba jɛkuluma dɔw yɛrɛ kɔni fɛ ka taa ni a ye ni ma ko filen a yera ja dɔw la karidon ja minnu kɔnɔna la a bɛ ka wele bila ka ɲɛsin camancɛ fanga colonel Asimi Goïta ale ma yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛw kɛ ale bɛ se ka bɔ bamaci wale kɛba jɛkuluma ninnu bolo cogoya min na Abdou Agouzer Maïga ni ale ye député kɔrɔ ye a minɛna bamaci wale kɛbamaw fɛ ka taa n'a ye avril kalo tile 23 san 2023 tɛmɛnen na ni o de ye bamaci wale kɛba jɛkulu a bɛ fɔ minnu ma ko JNIM karidon ni ma kofilen yera ja dɔw la min kɔnɔna la a bɛ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma ni ma kofilen min filɛ ni kucala député kɔrɔ don wa maa dɔ fɛnɛ ni opérateur économique don a kɛra député parti min kɔnɔna la o de ye MPR ye ni o yɛrɛ ye Choguel Kokala Maïga ale ka parti ye Abdou Agouzer Maïga ale yɛrɛ kɔni minɛna bamaci wale kɛba jɛkulumaw fɛ k'a to a ka misiri kɔnɔna la a yera ja minnu na a bɛ ka kumakan minnu fɔ ja ninnu kɔnɔ o bɛ wele kɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goïta ma ale ni ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Maïga ka yira k'a fɔ ale ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔni bɛ farati kɔnɔ nin wagati in na ko jamana ɲɛmaw ka lajɛ ka fɛɛrɛw kɛ yaasa ale bɛ se ka bɔ bamaci wale kɛba jɛkulumaw bolo Abdou ka kumaw la a ko ale filɛ nin ye bi ale bɛ JNM bamaci wale kɛba jɛkulumaw de bolo wa ko jamana ɲɛmaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni ma ko filɛ ninnu ye ale bɛ se ka labila cogo min na a tilala ka farankanni kɛ ka yira k'a fɔ bana caman de bɛ ale la ni o dɔw yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ tension ni jabɛti ye ale ni bana wɛrɛw la o kama ko fɛɛrɛ kan ka kɛ ka ale bɔ ni maa ninnu bolo n'o tɛ ale ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔni bɛ farati kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana a yɛrɛ kɔni bɛ nin lakanabaliya ninnu kɔnɔ kabini san 2012 tɛmɛnen ninnu na ni o waleya ninnu olu dɔw bɛ ka kɛ sababu ye ka maaw kɔni ta ka taa n'u ye bamaci wale kɛba jɛkulumaw fɛ wagati dɔw la i b'a ye k'a fɔ u bɛ ɲi laɲini kɛ ko ka wari dɔw sara maa ninnu kunkɔrɔ yaasa u bɛ se ka labila o b'an se farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la Algérie jamana ka mauba kalawa ni waati laban ninnu kɔnɔ ji a ye tiɲɛniba kɔni kɛ Algérie yɔrɔ la yɔrɔ min ni u b'a wele ko wilayas a jirala k'a fɔ ko maa caman bololafɛnw tiɲɛna wa maa caman fana kɔni tola suntanya kɔnɔ baloko ka taa se gɛlɛya caman kɔni donna u kɔni kan yaasa ka se ka boli ka olu kɔni ma gɛn u ka jamana ɲɛma n'u ye Abdelmajid Tebboune kɔni de u ka ministriw ka ladalalasigi dɔ kɔni senfɛ a kɔni ye yamaruya kɔni di ka se ka fɛn ye maa kofɔlɔ ninnu k'o ɲini k'u dɔn ani ka gɛlɛya ka se ka u bɛɛ lajɛlen kɔni dɔn cogoya min na yaasa fura kɛrɛnkɛrɛnlen u ka se ka taa ka ɲɛsin ma n'u ye dɛmɛ ta nasira kɔni de ye o de hukumu kɔnɔ sa jamana ɲɛma a kɔni y'a jira k'a fɔ u ka nafolo n'u ye dinari ye miliyari 10 bɔɲɔgɔnko n'a bɛ taa jɔ dolari miliyɔn 7 bɔɲɔgɔnko kɔni de la ko olu de kan ka taa ka don fɛn ye nin ma kofɔlɔ olu ka gɛlɛya kɔni kɔnɔna na yaasa u na se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ani k'u bɔ gɛlɛya caman bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ sɛgɛn ye min ji tiɲɛni ka taa se fɛn wɛrɛ tiɲɛni ye minnu kɔni lase u kɔni ma
Sudan jamana kan mauba kalma ni ya jɔ kun wɔɔrɔ walima o tɛmɛlen fɛn ye kɛlɛ o kɔnɔ bunlen don fɛn ye Sudan maa fila ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma ka taa se maa min fana bɛ yen ni o kɔni ka sɔrɔsiw de bɛ wele ko force de soutien rapide ka ni o ni jamana yɛrɛ sɔrɔsiw kɔni bilan bɛ ɲɔgɔn na ni a kɛn bɛ fali juguba kɔni de fɛn ye Sudan kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna fɛn ye maa caman bɛ yen ni olu kɔni ye gɛlɛya ka se ka o kɔni sɔrɔ o bololafɛnw ka taa se ni bɔrɔntɔli o caman kɔni de kɛla o yaasa fɛn ye ka se ka u yɛrɛ ni kɔni kisi u ka dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Darfur o Darfur o commandant ni a bɛ wele ko Mini Arko Minawi ale kɔni y'a ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni de wele k'a jira k'a fɔ ko u ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ u ka maramafɛnw kɔni ta kɛ muso denmisɛnnin maa bɛ yen min bɛ se ka marafɛn kɔni ta i k'a ta yaasa ka se ka i yɛrɛ lakana k'i bololafɛn kɔni lakana ka bɔ fɛn ye bɛnkan jugu kɔni de ma jarala k'a fɔ a ye nin kumakan in kɔni kɛ ka sɛbɛ ka bila a ka fɛn ye sira kɔni fɛ ni o ye bɔlɔlɔ sira n'u b'a wele ko Twitter fɛn ye Mini Arko Minawi a y'a bila o sira kɔni de fɛ o de la fɛn ye kunnafoni di so minnu bɛ yen walima kunnafoni di sira minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ sɛbɛnnu kɛ dogo don n'u b'a wele quotidien indépendant dɔw québécois ni dɔw ko le devoir a jarala k'a fɔ o sɔrɔla ka diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ. Nigeria jamana kan fɛn ye Nigeria masakɛ an bɛ se ka fɔ masakɛ kɔrɔ n'u ye Muhammadu Buhari kɔnde ka sababuya kɛ kalafili min ni o kɔni tigɛla février kalo kɔnɔna fɛn ye maa min kɔni ye wasa kɔni sɔrɔ o de Bola Ahmed Tinubu a jirala k'a fɔ fɛn ye Nigeria masakɛ kɔrɔ Buhari ko a kɔni ye a ka nisɔndiyaw kɔni jira dimanche n'u ye kari tɛmɛlen k'a jira k'a fɔ ko ale n'ale fanga kɔnɔna ko o y'o seko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ Nigeria a kun bɛ gɛlɛya min na san 2015 kɔni kɔnɔna na ale kɛlen ka fanga kɔni ta u ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka Nigeria ka se ka a kɔni bɔ o gɛlɛya kɔni kɔnɔna na ko nka hali n'a sɔrɔ Buhari a kun bɛ kan fɔ Nigeria jabaranisoba kɔni kan ko fɛn ye Nigeria yɛrɛ jamana ye an bɛ yɔrɔ min na komi sisan fɛn ye nafoloko gɛlɛya sɛgɛnba ko o bɛ Nigeria kɔni kɔnɔna na fo ka taa se lakana baliya ko o kɔni ɲɛ bɛ Nigeria kɔni kɔnɔna na nka nin bɛɛ n'a ta fɛn ye min ye Mamadu Buhari ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a nisɔndiyalen kɔni de don ka sababuya kɛ ale ye baara minnu kɔni daminɛ k'a to fɛn san 2015 kɔnɔ ko u sera k'o baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ wa ko u kɛmɛ ka baara minnu fana kɔni n'u don n'u ma se ka laban ko u kɔni b'a dɔn k'a fɔ fɛn ye maa minnu bɛ yen n'u bɛna Nigeria kɔni mara sisan ko a b'a dɔn wa a dan b'a la k'a fɔ ko o na o baaraw tɔ kɔni laban yaasa Nigeria a ka kɛ jamanaba ye jamana min ni a ɲɔgɔn kɔni tɛna kɛ fɛn ye farafinnagun kɔni de kan wa a y'a jira fana k'a fɔ ko a nisɔndiyalen de bɛ bɔ fanga kɔni na ka Nigeria bila fɛn ye sangana san 2023 kɔnɔ fɛn ye a kun ma sanga min kɔni sɔrɔ san 2015 kɔnɔna na. Turki ye jamana kɔnɔna na min ye kalafili min kun bɛ ka kɛ u ka jamana kan ka se ka jamana ɲɛmaa kɔni sigi ni u b'a wele ko jamana ɲɛmaa sigi kalafili a jirala k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛ la nka jateminɛw kɔnɔna ye k'a fɔ maa min bɛ ni o kɔni ye wasa sɔrɔ o de ye fɛn ye Turki ye yɛrɛ u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'u ye Recep Tayyip Erdogan kɔnde a jirala k'a fɔ ale ye fɛn ye 100 sara la kuru 52 ni kɔrɔ kɛlen bɔ ɲɔgɔn ko ale kɔni y'o de sɔrɔ ɔ fɛn ye a sinakɛ kɔni ye n'u ye Kemal Kılıçdaroğlu ale kɔni ye fɛn ye 100 sara la 47 nkɔri 9 ale kɔni ye o kɔni de sɔrɔ wa jirala k'a fɔ ni jaabi ninnu yɛrɛ bɛ bɔ kuma min hori y'a sɔrɔ k'a fɔ fɛn ye kalafiliso caman minnu bɛ yen ni kalafiliso minnu kɔni kun bɛ yen a jirala k'a fɔ 100 sara la 99 olu jaabiw bɛɛ lajɛlen kɔni de bɔlen o kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni maa ko fɔlɔ in ko a kɔni ye nin kuru kɔni de sɔrɔ wa jirala fana k'a fɔ fɛn ye kunnafoni di sira min y'a jɛnsɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ hali fanga yɛrɛ sinamatɔn maaw ka jate ni o ye an ka mɔgɔw kɔni ye ni olu fana ka jate ko a jirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen ni jate ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni taara ɲɔgɔn kɔni fan fɛ kosɛbɛ fanga ani maa minnu kɔni kun bɛ ka a jateminɛw kɔni kɛ ko bɛɛ ka jateminɛw kɔni bɔla fankelen kɔni de fɛ o de la fɛn ye Erdogan ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye jamanadenw ye danaya da olu kan san 5 kɔnɔna na hali sisan k'a fɔ k'u ka jamana in ka se ka kɔni mara san 5 kɔnɔna na wa a y'a jira o de la sa k'a fɔ ko u ye layuru minnu kɔni ta jamanadenw kɔni ye u na ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ ka a layuru ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni de bɔ a sira fɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ ni kalafili in kɔni de b'a jira k'a fɔ jamanadenw ko u ye hakilila min ta o de ye maa si tɛ se ka dankari kɛ u ka jamana kɔnɔna. Ni bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔ so sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma an b'aw fɔ waleɲuman dɔn teli ka taa sugantili la aw k'an bɛ sini inshallah.